laseli minnu n'a bɛna lamɛn a labɛnna malizoom.net cɛdenw de fɛ. Bi karidonya in na juillet kalo tile 8 san 2018 jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a taara ka nɔngɔnkari fanga ɲini na a yɛrɛ nɔbilako la a taara o welewele da. Jamana ɲɛmayasigi o hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na min n'a tako fɔlɔ bilan bɛ juillet kalo tile 29 nata la 26 marsi a fara bi tew jama min tun bɛ kɛnɛ ma o tun tɛ kɔnɔna na. Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔgɔmaw u ye jama bisimila. Ibrahim Boubacar Keita n'ale yɛrɛ ye nɔngɔnkari kɛ a nɔbilako la a y'i danatigɛ jamanadenw ye. An bɛ garijɛgɛ di aw ma aw k'a ka danatigɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn a ye min fɔ bamanankan na. An ka jɛ an ka Ibrahim Boubacar Keita lamɛn. Jamana ɲɛma. I ka jeliw bɛ yan Aliu Jabate Amadu Dagamaisa. IBK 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 Simon Kano Kolodo Nimba Ibale Tarawele Sigato Sebama jamana ni na bila ite yan tawa ite Mali tawa Sujeta ma jamana ni bila jamana ni ta Kakila akapeima kafoima akapeima kakinyala akapeima kiri ni tafaga de bioburu Desa saba na fora dia be ma ko pasa ala no mi bonya wele to ko bamba bakari de bamba kalima de bamba isense ko ima sujeta sense ndale ay jamana ni tubulo ya ata tubu ni favori ma de sike baga daga mesa ay tegena fo Excellence Alhaji Ibrahim Boubacar Keita. Le Mali est là tout fier du bilan. Le Mali est unifié. Le drapeau du Mali flotte à Kidal. La preuve Mohamed Inshallah est là. Les cultivateurs ont été bien subventionnés. Les militaires du Mali ont été bien dotés. Ils ont eu des hélicoptères, des avions de combat. 20% pour les fonctionnaires, 30% pour les femmes. Et surtout, la subvention faite aux cinéastes et la loi pour les artistes du Mali. Ils sont là. Alhaji Ibrahim Boubacar Keita, le peuple malien est fier de vous voir refaire un deuxième mandat. Excellence à vous. Le peuple vous écoute et nous sommes très fiers. On applaudit très fort Alhaji Ibrahim Boubacar Keita, l'homme d'État. On applaudit très fort. La fierté nationale. On applaudit très fort. On applaudit s'il vous plaît. On applaudit s'il vous plaît. Le bilan, on est fiers du bilan. On applaudissait pour Alhaji Ibrahim Boubacar Keita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala wa limani. Même fo. Discours mi la bena feni akacha. Matu. Ka nim fo awi. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeko be fo ko bon. Na ko bi flatter, mi ay boyare. Ayem bunya ayenga segen kuna ni ayakuna na lebali ayakuna jaga fami auto firwale wallahi auto firwale ana ko ya fo fike usman manani ayra ko wal mandom islam ayro aw islam awi ayra yenga kenda afrika alhamdulillah aw islam awi aw ba don fana jamana mi mo be ni na abi mo ni na abi ni sula suni tle o kama abi ko na ani mali fende mo ma koron o kana ke Ibrahim Boubacar Keita fe na mali o ye ko toy kama malla o de la inde ni no ko so mu balonto mali lakanina ntasira ndum kuma karakasi tangi on yebe ela on takasi alhamdulillah on badon du baramina o bara de bene hami fa o kete ne ka problemi mali lakarani mali ka tanye o de bene bisura sunitle o safara kan Allah subhanahu wa ta'ala bi gandeme ni Allah sunama al sini me avion nani kumbe Usana Brésil, ka anga pilote malien formé. Ando de la corona. Ala ku masi, campagne côté mutu kumbe. Mais mal Brésil. Faut 4 septembre, faut 29 juillet na kali awi. Donc am kala yini.
ala b'a dɔn o de la a bɛ barika don a la k'a miiri k'a fɔ jamana nin don min na an bɛ na a bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn an ko an bɔra yɔrɔ min an bɔra kolo min na o t'an yamaruya ka na ka jamana to langa na fo an k'a wuli ka jɔ a baara a ma nɔgɔya an bolo dɛ foyi ma nɔgɔya an bolo an nalen ko kalo naani fɛn bɛɛ dala an na ko an b'a fɔ k'an bɛ armée équipée an b'a fɛ ka wari de purusɛ ka bɔ o la a tɔrɔ kelen a bɛ tɛ n kɔnɔ ni maa o maa y'a danna jɔ don ala k'i ɲininka a la a fɔla a ma ye a ma kɛ u ye mɔgɔw hakili sonya an ka dɛmɛbaga dɔw b'u sonya fɔ kosa in na faransi tribunal dɔ y'a ko sɛsɛ k'a fɔ n jɛlen don k'a fɔ min fɔra k'an mankuru tiɲɛ o ma fɔ k'an mankuru la dɛ nka o tɛ foyi ye ala ka baara kɛ ne bɛ n yɛrɛ dɔn ne b'a dɔn n mana mali baara la k'a fɔ n bɛ dɔ puruke n mana mali la fanga nafa kama n bɛ mali la n bɛ présidence la a san 5 ye nin ye u bɛ pare cɛ ka ɲi dɛ nka ne bɛ Ariteta ka so sɛbɛnni kɔrɔ n fa ka so don mɔgɔ si t'a la n'a bi mɔgɔ si kan n b'a sun merci tɛ k'a fɔ i ye nin di ne ma i bɛ ka ma terrain na a tɛ yen donc mun don k'an ba da k'an fa da ma tigɛ n na o de bɛ n kɔ aw ka si a ka tilen k'an sɔrɔ ɲɔgɔn cɛ n'o man den kelen bɛ ala n tɛ bin n tɛ bin n bɛ dugawu kɔrɔ dɔn n b'a dɔn n y'a ɲini n y'a sɔrɔ mali cɛkɔrɔba de b'a dɔn maa o maa ka kɔrɔ ni n b'i bonya maa o maa bɛ n fa bɔ i ye n fa ye maa o maa bɛ n mɛn ka bɔ i ye n mɛn ye o la denmisɛnw n tun b'a dɔn ko n kanu b'aw la ka nin bɔ aw ye baara min ta ka d'aw fa kun ye ala k'an se a kɔrɔ o la n bɛ fɛn kelen ɲini aw fɛ a y'a ka maakɔrɔbaw bonya maakɔrɔba bonya o de ye passeport ye passeport si tɛ diɲɛ ka tɛmɛ o kan maakɔrɔba bonya k'i fa bonya k'i ba bonya maakɔrɔba dɔgɔya maa o maa n'i y'a kɛ i tɛ bɔ diɲɛ in na k'a sɔrɔ ala min ma don a tɛ kɛ o tɛ wuli o ye wulibali ye maa o maa ka baara ye ka maaw dɔgɔya k'u la yaba ala min ma don ne balimaw n denw a jigi fa dɛ a ye n jigi fa a ye baara diya n na nin na cogo jumɛn na a bɛ se ka bila ala bɛ se ka baara la dɛ ala subahana wa taala ka tɛmɛ ka ci de ye u ye slogan de d'aw ma bon ko in ka slogan de ni segin n'u ma a segin n'u ma dɛ walahi a segin n'u ma ni ala ka baara ye ni ala ka baara de ye n bɛ tile yɔrɔ o yɔrɔ fo den dɔw b'a kɛ kɛlɛ ye i t'a bila kɛlɛko tɛ n denw kɛlɛko tɛ umu i bɛ baara min na n b'a dɔn wa t'a bila dɛ inshallah n b'a fɔ ala kɔ n tɛ foyi fɔ ala kɔ hasbunallah wa ni'mal wakil ni amal maula wa ni'man nasir abana ala nɔle mɔnɔ tɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'o fɔ ko faramasiya fɛn dɔ bɛ yen n b'o fɔ ko faramasiya ka tuguni fɛn bɛ fɔ sisan munna i bɛ ka de fɔlɔ ye bulletin kan parce que i bɛ ka mɔgɔw sira ye pour que mɔgɔ si kana ka dossier déposer an ye o dɔrɔn de don n'an mara foyi t'a la o de y'an kɛ fɔlɔ ye bulletin kan denmisɛnw ye sɛgɛn de kun u ko mɔgɔ si t'u dan pour constitutionnel la mɔgɔ si t'u dan donc olu fɔlɔ de y'a déposer dossier complet o de y'an kɛ fɔlɔ ye bulletin kan k'a fɔ a ka faamuya u ma d'a la ko élection bɛ kɛ u taara la k'u bɛ élection bali ka kɛ ala y'u dɛsɛ a la comme u ma d'a la ko élection bɛ kɛ u ma wuli k'u cɛsiri a baara la ala y'u dɛsɛ o dɔrɔn de don o de kosɔn an bɛ ala fo k'a barikada. Merci. Donc, ko Boatabla, nin bɛ yan kabi sɔgɔmada in na, kabi sɔgɔma nin bɛ yan, a t'a bila o, hakili latigi a t'a bila, a ka haramu a bɛɛ ni ala de cɛ a t'a bila, o ma danga de don a t'a bila. Mɔden yɛlɛnna sisan, ala ne ko k'u bɔ
b'a fɔ papi dɛ a ko bɔtabila papitabila. Nin tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye n'ale yɛrɛ ye nɔngɔn karikɛ a nɔbilako la jamana ɲɛmaaya ɲini o kalata la n'a tako fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ. A bɔra k'a ka dannatigɛw k'olu de lamɛn. A bɔra ka laseli min lamɛn sisan a labɛnna malizoom.net a cɛdenw de fɛ.